moi, Ousmane Sonko, s'il plaît à Dieu, et si mon parti le veut, Sénégal jamana kan Ousmane Sonko n'o ye fanga sinamatɔw ka ɲɛmɔgɔ cɛbɔ ye kalata nataw la y'a yira k'a fɔ ko nous avons vu que Macky Sall a rapatrié les quelques éléments sénégalais qui étaient là-bas. an y'a ye Macky Sall ye Sénégalais finitigi minnu tun bɛ Mali jamana kɔnɔna na lasegin ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka da ka u kun tɛ yen nɔ i n'a fɔ Sénégal jamanadenw u tun bɛ yen nɔ de ka da Faransi ka laɲini fɛ ka ɲɛsin Sénégal ma ka taa n'u ka finitigiw ye Mali jamana kɔnɔ nka ni fura ma sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na fo ka taa se san 2024 ma n'an ye fanga ta ka kɛ jamanakuntigi ye an bɛna an ka finitigi jɛkulu dɔw bila ka taa Mali la ka taa kɔkɔrɔmadon kɛ an balimadugu Mali jamana ye walasa ka dan siri gɛlɛya minnu b'u ka jamana kɔnɔ k'u ka baara kɛ ani ka to u ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔnɔna na an bɛ mun dɔn qu'ils tiennent bon et qu'ils restent dans la dignité qu'on connaît.